abe fo fɛn mun ma ko conseil des ministres n'o bɛ tali kɛ an ka ministres ka fara ɲɔgɔn kan ba ni o baaraw tɛmɛla arabadon n'o bɛnna février kalo tile 14 ma san 2024. conseil des ministres mun ni a ɲɛmaa tun bɛ jamana ɲɛmaa bolo tali kɛ colonel Asimi Goyita la baara mun ni a kɛla mun tali kɛ salle de délibération palais de Kuluba la mun ni y'a ta k'a lajɛ sigikafɔw kɔni kɛla ka datu fɛn caman la jamana ɲɛmaa ani ministres ni ɲɔgɔn cɛ k'i b'a ye k'a fɔ a bɛ fɔ mun ma ko a kumakanw sinsinla fɛn damadɔ ka kɛnɛ la projet de texte olu ta la ka taa se nomination fo ka taa se kunnafoni di dɔw ma ka ɲɛsin jamanadenw bɛɛ lajɛlen ma ka bɔ yen nɔ chapitre de communication hukumu kɔnɔna la an ka ministre de la justice droit de l'homme ale kɔni a ye kunnafoni di fana kɛ ka ɲɛsin conseil des ministres ma ka jira k'a fɔ a bɛ fɔ ma ko semaine nationale de l'harmonisation et l'utilisation des symboles de l'état wa o baaraw bolodalen don a kumala o kan. ministre de la justice a y'a jira k'a fɔ ka sanga hakilinaw ma jamana ɲɛmaa yɛrɛ ka hakilinaw bɛɛ k'a fɔ hakilina dɔw tala ka bila sen kan mun bɛ kɛ sababu ye ka se ka fara ɲɔgɔn kan kɛ ka kuma jamana yɛrɛ ka taabolobaw kan jamana yɛrɛ ka taamasere minnu bɛ yen nɔ a ka taamasiyɛn minnu bɛ yen nɔ ni jamana kan ka dɔnya olu kan ka bonya ka se ka a fana lawaleya a waleyacogo ɲuman la i b'a ye k'a fɔ hakilina bɛ ka tali kɛ o de la mun y'a ta k'a lajɛ mun tali kɛ an ka jamana yɛrɛ gafeba ani sariyadenw bɛ ka mun fɔ ni hakilina ninnu nɔfɛ a bɛna sinsin olu fana kan baara hukumu kɔnɔna la k'i b'a ye k'a fɔ wa jɔyɔrɔ duuruba bɛ yen nɔ minnu kɛlen bɛ taamasiyɛnba ye mun k'i b'a ye k'a fɔ taamasiyɛnba 5 bɛ yen nɔ minnu kan ka sɛgɛsɛgɛ ka tila minnu kan ka lakodɔn ka ɲɛfɔ jamanadenw ye a fɔ ma ko wa an ka drapeau ani devise hymne national ka taa se so ale ni armoire olu ye fɛn 5 ye minnu kan ka ɲɛfɔ maaw ye jamana ka yɛrɛ ye hukumu kɔnɔna la ka jira k'a fɔ jamana kɔni ye kelen ye faracogo foyi t'a la ka bɔ yen nɔ exclusivité k'i b'a ye k'a fɔ a bɛ mun bɛ kuma kɛnɛ la jamana yɛrɛ bɛ se ka wa tɔnɔbɔ kɛ jamanadenw fɛ cogo minnu la i b'a ye k'a fɔ sɛgɛsɛgɛliw bolo ma ka da ka tila k'a fɔ wa jamana ka se ka bila a ka sagoya minɛn fana kɔnɔna la ka bɔ yen nɔ mun bɛ tali kɛ conformité fana la n'i y'a ta k'a lajɛ wa baaraw ka se ka kɛ ladiriya ani kilennenya o kɔnɔna la fana ka jira k'a fɔ yɛlɛmali foyi kana don nin taabolo ninnu la hakilimaya la a jala k'a fɔ o hakilina kelen fana na ko kɔlɔsiliw y'a jira k'a fɔ nin gɛlɛya caman bɛ yen nɔ ninnu baara ninnu ka se ka bɔ a sira fɛ fɛn fɔlen filɛ sariya ka hukumu kɔnɔna la ko maaw caman bɛ k'a kɛ bolo kɔfɛ fɛn ye hali jamana yɛrɛ kalifalen bɛ maa dɔw la minnu tɛ ka ko ninnu taabolo dɔn wa fɔlɔ ko tanama ko minnu bɛ wa jamana ka taamasere ninnu ka waleyali la k'i b'a ye k'a fɔ maaw tɛ ka olu fana bɔ a sira fɛ ninnu ye gɛlɛyabaw ye gɛlɛya minnu kɔni kɛla sababu ye ka kɛ sababu ye ka nin hakilina in ta k'a bila sen kan n'o bɛ tali kɛ nin projet in fana la k'i b'a ye k'a fɔ wa baara dɔw bɛna boloda dɔgɔkun kelen kɔnɔ ka se ka ɲɛfɔliw kɛ maaw fana ye mun tali kɛ kɛnɛ la fɛɛrɛw ka se ka sɔrɔ nin gɛlɛya minnu bɛ yen nɔ ka dɔn an ka jamana taabolo la i b'a ye k'a fɔ wa jamana taamasere ninnu ka se ka ɲɛfɔ maaw ye semaine nationale pour l'harmonisation et l'utilisation des symboles de l'état a bɛ kɛ sababu ye ka se ka kɛnɛ la maaw bila minɛn kɔnɔ mun bɛ kɛ sababu ye ka wa jamana dɔnbaliya ka an bɔ minɛn kɔnɔ o kɔfɛ fasodenɲumanya waleyaw bɛ se ka sinsin cogo minnu la nin dɔgɔkun in fana k'i b'a ye k'a fɔ n'a nana ta k'a bila ta ko mun bɛ a la o de ye halisa ka se ka ja ɲuman o jira maaw la mun bɛ tali kɛ an ka jamana yɛrɛ ka mara hukumu kɔnɔna la an ka jamana ka taamasere minnu fana bɛ yen nɔ ka se ka dɔ fara o yangaliw fana kan fasodenɲumanya bɛ se ka waleya cogo min na ni jamana kanu fana ye ka bɔ yen nɔ ka kunnafoni di kɛ ka ɲɛfɔli kɛ maaw fana ye ka ɲɛsin ni taamasere ninnu ma jamana tɔgɔ la n'o fɔ ma ko symbole mun y'a ta k'a lajɛ ɲɛfɔli fana kan ka kɛ maaw ye mun bɛ tali kɛ fana nin baara ninnu mun bɛ tali kɛ fana ni wa symbole ninnu la ka se ka a minɛ ne bolo fila ye cogo min na jamana ye fɛn fɛn n'olu kan kɔlen bɛ a ko la a waleya walima a baara cogo la olu ka se ka ɲɛfɔ k'a bila o minɛn kɔnɔ fasodenya kanu faso kanu ani fasodenɲumanya fana o kanu ka se ka don an na cogo min na k'i b'a ye k'a fɔ nin baaraw bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ nin semaine nationale hukumu kɔnɔna la a jala k'a fɔ ko a baaraw ni ala sɔnna ma a bɛna lancer wa juma dɔ bɛ bɛn février kalo tile 23 san 2024 o nata ma ka bɔ yen nɔ an ka ministre de l'économie et des finances ale fana ye kunnafoni di kɛ ka ɲɛsin conseil des ministres ma a y'a jira k'a fɔ mun bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la wa réunion du comité des experts n'a fɔ ma ko 28e réunion a ta ko 28 na ka taa se conférence des directeurs généraux des douanes de la région Afrique occidentale et centrale et de l'organisation mondiale des douanes o ta ko 30 fana olu baaraw
kajira ka fɔ mun bɛ kuma ni hakilina in na hakilijigila wa conférence des directeurs a ta ko 20 kɔnɔna n'i y'a ta k'a lajɛ olu fana olu baaraw kɛla o tɛmɛlen kɔ k'i bɛ k'a fɔ bolokɔni ɲɛsila Mali ma k'a fɔ ko a ta ko bisimila o bɛna kɛ Maliba in kɔnɔna la don nataw la o de senfɛ mun bɛ tali kɛ labɛnw caman olu bɛna bila sen kan nka ka dɔn k'a fɔ conférence in n'o bɛ tali kɛ conférence des directeurs in yɛrɛ la bɛ k'a fɔ a bɛna sigi yaasa wa kɛlɛ caman bɛ yen nɔ olu bɛ se ka wuli ka bɔ yen cogo min na o la hakilina bɛna se ka ta ka se ka hakili jagabɔ kɛ ka ɲɛsin douane baarakɛlaw olu ka baaraw o cogoya ma sɔrɔ bunakun fana kan yaasa yankaw bɛ se ka don baara cogo min na o kɔfɛ u bɛna wa hakili jagabɔ fana kɛ ka ɲɛsin fɛɛrɛ kura minnu fana bɛ ta ka bila yaasa yakubalo bɛ se ka kɛ u ka baara hukumu kɔnɔna la fo ka taa se sɔrɔw bɛ se ka latimɛ cogo minnu la bɛɛ k'a fɔ u bɛna nin baara ninnu kɔni timɛ fo ka taa se kɔfɛ fana fo ka taa se wa laɲini minnu kɛlen bɛ o bolo cogo min na o ka baaraw bɛ se ka wa kɛ ni sariya fana a ka bonya walima sariya hukumu kɔnɔna ye a fɔ ma ko organisation mondiale des douanes i b'a ye k'a fɔ a bɛ bila o minɛn kɔnɔna la ka jira k'a fɔ mun bɛ tali kɛ fana kunnafonidila olu bɛna kɛ ka sanga wa sariya minnu bɛ kuma o ka a fɔ ma ko réglementation technique douanière u ka baaraw taabolo la sariya sen minnu bɛ kuma a kan o bɛna olu fana ɲɛfɔ ka sinjili kɛ o bɛɛ lajɛlen kan ka tila ka wa mun bɛ tali kɛ douane baarakɛlaw région kɔnɔna ninnu la i b'a ye k'a fɔ ka kunnafonidi kɛ ka ɲɛsin o fana ma mun bɛ tali kɛ douane yɛrɛ ka wa baaraw o caman la boloci ɲɛmɔgɔw fana bɛ se ka tinti cogo min la gouvernement ninnu ni ɲɔgɔn cɛ yaasa u ka baaraw bɛ se ka kɛ yakubafɛn fana jamana fana ma o bɔlen kɔ min bɛ tali kɛ réunion du comité a ta ko 28nan fana k'i b'a ye k'a fɔ ka taa se wa conférence des directeurs généraux ma o ta ko 30nan i b'a ye k'a fɔ baaraw bɛna timɛ anw ka jamana kɔnɔ Maliba kɛrɛnkɛrɛnnenya la mɛ kalo tile 26 ka taa bila a tile 31 na san 2024 a bɛ kɛ Bamakɔ yan nɔ. ka bɔ yen nɔ ministre du travail et de la fonction publique ale fana ye kunnafonidi kɛ ka ɲɛsin conseil des ministres ma mun y'a ta k'a lajɛ ko a yela k'a fɔ ko gɛlɛya camanba sɔrɔla wa recrutement mun kɔni kɛla fonction publique bunakun kan wa ɲinan san hukumu kɔnɔna na o fɔ ma ko exercice budgétaire 2023 conseil des ministres fana o hukumu kɔnɔna la a ye wa sariya sen dɔw ta maa dɔw bɛ yen nɔ ni jɔyɔrɔ kun dilaw ma n'a fɔ ma ko nomination k'o bila ministre ka wa cakɛda dɔw la ko o kɔni décision o bɔra yen ka maa ninnu kɔni ka nomination bila ka bin o kɔfɛ ministre de la jeunesse et des sports ale fana ye kunnafonidi kɛ ka ɲɛsin conseil des ministres ma mun y'a ta k'a lajɛ a ye foli ani waliɲumandɔn bila k'a fɔ mun bɛ tali kɛ Mali sifinnakaw ye wulikajɔba kɛ ka bɔ ka se ka kɔkɔrɔmadon kɛ ka ɲɛsin Mali Burkina ani Niger ma o samalen ka bɔ CEDEAO la baara minnu olu kɛla février kalo tile gale san 2024 a kɛla Mali région 17 la ka taa se Bamakɔ district yɛrɛ fana ma k'i b'a ye k'a fɔ sifinnakaw maa 200,000 bɔɲɔgɔnko olu ye wulikajɔ kɛ jamana kɔnɔna la ka se ka nin taamaw boloda ka nisɔndiya jira ka kɔkɔrɔmadon kɛ ka ɲɛsin an ka transition maaw ma kɛnɛ la ni jamana 3 ka bɔ yen nɔ fɛn fɛn bɛ tali kɛ fana hakilinaw la alliance des états du Sahel ka se ka kɔkɔrɔmadon kɛ ka ɲɛsin an ka jamana autorités ma farafinya kanu ani fara ɲɔgɔn kan o bunakun fana kan nafa min bɛ na se ka bɔ nin baaraw la don nataw la jamana ka yɛrɛ ye hukumu kɔnɔna la a kɛra sababu ye fana jamanadenw tɛlɛ kɛ sifinnakaw la ka se ka galabu o kɛnɛya kosɛbɛ ka jira k'a fɔ kɔkɔrɔmadoli bɔ to jamana kɔni kɔnɔna la kɛnɛ la alliance o hukumu kɔnɔna la minnu olu sera ka o sama ka bɔ o CEDEAO la o kɔfɛ ka tila ka boloda ɲɔgɔn kɛ cogo min na o bɛ se ka baaraw kɛ o ka jamana bɛ se ka ɲɛtaa sɔrɔ cogo minnu la ka bɔ yen nɔ mun bɛ tali kɛ o kɔfɛ a bɛ fɔ ma ko wa contingent 5e contingent service national des jeunes minnu fana donla wa service militaire obligatoire fana la komi jamana ɲɛmaa y'a fɔ cogo min na olu ta ko 5nan o baaraw fana kɛla k'i b'a ye k'a fɔ maa 852 i b'a ye k'a fɔ olu de tala o hukumu kɔnɔna la maa 127 o ye élèves fonctionnaires de l'école nationale d'administration maaw ye ka bɔ yen nɔ mun bɛ tali kɛ maa 476 o ye enseignant des collectivités territoriales ye maa 100 o ye auditeur de justice ye maa 120 o ye greffier en chef ye o kɔfɛ mun bɛ tali kɛ maa 18 o ye fonctionnaire o ye mun bɛ tali kɛ fonction publique maa minnu 3e contingent o kɛla o ye maa 11 o ye fonction publique 4e contingent maaw ye ka jira k'a fɔ o ka a fɔ ma ko mise en route olu ka doli baaraw bolodalen don ka bɛn février kalo tile 19 ma san 2024
Kaboyno an ministre de l'élevage mun teleke bagan mara ni mɔni o ko la i kunnafoni kɛ ka ɲɛsin conseil ministre ma mun y'a ta k'a lajɛ mun teleke wa élevage o baara kɛrɛnkɛrɛnnen la bagan mara o bunakun kan ka jira k'a fɔ a bɛ kɛ sababu ye ka dɔ fara jamana fana ka sɔrɔ kan baganko bunakun kan fo ka taa se sogo o yɛrɛ ma nafolo minnu bɛ se ka sɔrɔ ɲina jamana yɛrɛ wa ka ɲɛta hukumu kɔnɔna la a ye sinsin o kan a fɔ ma ko programme d'appui à la compétitivité en Afrique de l'Ouest k'i b'a ye k'a fɔ ni o boloni ɲuman kɔni bɛ ka ɲɛsin nin baarakɛlaw ma n'o fɔ ma ko interprofession de la filière bétail viande du Mali k'i b'a ye k'a fɔ a kɛra sababu ye ka sigi ka baara dɔ kɛ wa ka se ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ k'a lajɛ baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na k'i b'a ye k'a fɔ wa fara ɲɔgɔn kan ani yiriwali hukumu kɔnɔna la a fɔ ma ko label viande k'i b'a ye k'a fɔ o ye tamaseere dɔ kɔni sinsin ka ɲɛsin sogo bunakun ma n'o fɔ ma ko viande rouge et ses dérivés Mali kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnen la a fɔ ma ko filière bétail viande o de hukumu kɔnɔna la k'i b'a ye k'a fɔ nin label in k'a bɛ kɛ sababu ye ka se ka dɔ fara wa baara in yanga kan sɔrɔ bunakun kan yiriwa bunakun kan fo ka taa se wa cɛsiri la fo ka taa se o kɔfɛ jamana a yɛrɛ ka boloci ɲuman kɔnɔna la ka se ka nin baaraw fana a timɛ o kɔfɛ an ka minisiri min bɛ tali kɛ kɛnɛyaso minisiri la ani ɲɔgɔn dɛmɛ ale ye kunnafoni kɛ ka ɲɛsin conseil des ministres o ma mun y'a ta k'a lajɛ o hukumu kɔnɔna la a ye hakilina ta ka se ka mun bɛ tali kɛ sariya kuraw la maa minnu bɛ yen n'o bɛ tali kɛ a ka baarakɛda maa dɔw la wa ka jira k'a fɔ olu kɔni sariya mun ye olu nɔmɛ k'aw bila pilasi la o sariya ka wa o annulé k'o bɔ yen nɔ o sariya ka bila ka bin a bɛ fɔ ma ko sariya sen bɛɛ k'a fɔ o décret hukumu kɔnɔna la jamana wa gouvernement fana a ye hakilina in ta ka o décret bila ka bin maa minnu don k'i b'a ye k'a fɔ nɔ kɛlen bɛ o kɔ sɛgɛsɛgɛli bolo kan sariya bunakun kan walima kiiri bunakun kan o kɔfɛ a ye kunnafoni kɛ ka ɲɛsin banako kibaruya ma anw ka jamana kɔnɔna la a y'a jira k'a fɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔ mun bɛ tali kɛ coronavirus bana la a delila k'a fɔ ko nin dɔgɔkun in ta kɔni wa fɛn ma fara kan n'i y'a ta k'a lajɛ ani dɔgɔkun tɛmɛnen ta ka jira k'a fɔ mun bɛ tali kɛ a fɔ ma ko dengue ko i b'a ye k'a fɔ nin dɔgɔkun nin fana ta k'i b'a ye k'a fɔ dɔɔni farala o kan ka tɛmɛ dɔgɔkun tɛmɛnen fana o ta kan mun bɛ tali kɛ jamana ɲɛmaa na a ko a bɛ hakilijigin kɛ jamanadenw bɛɛ lajɛlen maaw ka se k'u hakili to wa a fɔ ma ko mesure de prévention maaw ka se k'o farati bana in la a bɛ se ka tanga cogo minnu la yaasa bana in kana se ka jamanadenw sɔrɔ o kɔfɛ ka wulikajɔ kɛ bana min bɛ se ka a lakɛlɛ cogo minnu la Bamakɔ février kalo tile 14 san 2024 secrétaire général du gouvernement Birama Kulibali ale bolola bɛ sɛbɛnw la